Balemaw alnya kuma Mali karamɔgɔw minnu ani malien den wɛrɛ minnu farala ɲɔgɔn kan ka terror soutenu u dala u na wagati la malien amena o révélation baro de kɛ Mali karamɔgɔ jumɛn de wulila ka marfatigi ninnu bɛ wele ko terror ka taa 2011 la fo kana bila bi la malien bi video tɔgɔ de ko film terminé yara mɔgɔ caman bɛ ka Maï Ouattara kunkolo bila amena révélation caman kɛ bi dɛ malien mais kuma aw fɛ bi vendredi 5 juin 2026 Maliens kɛlɛ in daminɛlen man bɔra Libi kana u ni mercenaires caman nana parce que ATT ko AT Kadhafi janfa donc u ye ninnu dilan Sarkozy de ninnu dilan kana u nalen u ye groupe caman mais u ka hakilinataw kun tɛ kelen ye u bɛɛ jɛra k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Munjawo kun b'a la Amsardini kun b'a la MNLA kun b'a la MAA kun b'a la a bɛ se ka kɛ groupe wɛrɛw b'a la n hakili tɛ mun na dɛ ne bɛ groupe 4 de dɔn groupe 4 olu de farala ɲɔgɔn kan Malien a ye kuma in lamɛn dɛ ka Mali armée gosi k'a gɛn ka bɔ Kidal k'a gɛn ka bɔ Gao k'a gɛn ka bɔ Tombouctou u bɛɛ kɛlen ka kɛlɛ kɛ kuma min na u farala ɲɔgɔn kan jɔn do indépendance discours kalan o de filɛ Mali ministre le ministre malien de l'extérieur Moussa Ak ale de kun ye terror ka porte-parole ye aw tɛ ka bɔ ko a bɛ kuma kɔrɔ ni fɛnw fɔ ne bɛna ko kɛra cogo min na fɔ malien bɛɛ ɲɛna malien u nalen u ye indépendance kuma fɔ Yada Agali ka mɔgɔw Amsardini ani Munjawo mɔgɔw olu ye MNLA olu ni MNLA bilara ɲɔgɔn na Gawokaw o wagati olu ko k'olu ye Sulamaw de k'olu mana mɔgɔ faga kama k'olu bɛ fɛ ka na ni sariya de k'olu bɛ Silamɛya de la a wagati Gawokaw faral'u kan yana ka se Maï Ouattara ta ma Gao jeunes bɔra ka tɛgɛrɛ fo Gao kelen Gawokaw farala Munjawo kan ka MNLA gɛn o ma kɛ yan o kɔfɛ malien caman kuma faamu n bɛ fɛ malien ka kuma in lamɛn de i jugu parce que kuma mɔgɔw bɛ ka manipulation dɔ kɛ AES kɔnɔ bi o bɛ ka taa Maï Ouattara ka kuma kɔrɔ fɔlɔ minnu bɛ ni Maï Ouattara ko mɔgɔ ninnu ye Silamɛ de ko ni Silamɛw don k'u ka ko ka ɲi Maï Ouattara kelen m'a fɔ dɛ malien caman b'a da fɔ mɔgɔw kun ma ko in faamu de a wagati la est-ce que a y'a faamuya mɔgɔ caman bolo ko Silamɛw de don u nana u ye geste dɔ de kɛ Gao u taara u ye Gao sécuriser bilahi Gao hali n'i ka wari binna dugu ma zone t'a ta Gao ka Munjawo wagati min na Mali armée kalo 6 kɛ ou kalo 8 k'a tɛ taa Gao u ye Gao ni Tombouctou ni Kidal minɛ na wagati min na a ye taa Gawokaw ɲininka sécurité dan o de tun bɛ Gao u ye Gao sécuriser u ni population yɛrɛ kun ka di MNLA de tun bɛ bi mɔgɔw kan Munjawo mɔgɔw de nana ka na MNLA gɛn sisan k'olu ye Silamɛw de ni mɔgɔ bɛ fɛ ka na Bamakɔ olu yɛrɛ b'u accompagner parce que groupe ninnu ka hakilinataw kun tɛ kelen bon o de kɛlen u commencera ka ko diya mɔgɔw ye n tɛ n dogo la Gao ka caman ne yɛrɛ dɔnbaga caman kun b'a ko cɛ ko mɔgɔ ninnu n'ale fisara dɛ k'ale dulɔ tɛ min na Gao bilen k'ale dɔrɔgu tɛ min na Gao bilen Maï Ouattara ninnu fana bɔra ko Silamɛw de don comme ale ye karamɔgɔ ye c'est à dire que bo ka fɛgɛ yɔrɔ ma a bɛ kari yen de quoi u ye comme Maï Ouattara karamɔgɔ don wahabiya don ale da donna la dɔrɔn u y'a ko bɛɛ yɛlɛma ko wahabiyaw de ye terror ye k'a sɔrɔ malien denw bɔra k'u soutenir mɔgɔ min yɛrɛ jihadistes ka discours kalan ko république Azawad o filɛ Mali ministre la bi aw tɛ fɛn f'o ma ayi c'est à dire que aw ko Ala ka hɛrɛ kɛ anw ye k'an to nkalon kan k'an to nanbara kan k'an to juguya kan Ala tɛ se ka hɛrɛ k'an ye Maï Ouattara tile kelen ma kɛ jihadiste ye Kamitu de bɛ ka Maï Ouattara ka kuma kɔrɔw ta k'o bɔ mais mun filɛ ministre la Mali la bi n'o taara ka taa discours ta devant Yada Agali devant les plus grands terror du monde o ye Moussa Atayare mais ale tubira bi ale tɛ k'a kɛ bi o bɛ ka fɛn fɛn yira bi c'est pour créer la confusion c'est pour créer la division entre les gens Mali karamɔgɔ tɛ bi an bɛ yɔrɔ na ko bi ko mun tɛgɛ dilen bɛ ni mɔgɔ ninnu ma karamɔgɔ kelen tɛ yen bi u bɛ ka taa kuma kɔrɔw de la bɔ n bɛ fɛ maliyɛnw ka bɔ fili kɔnɔna na Mali État yɛrɛ ye baara kɛ ni jihadistes ye n bɛna tila ka na n'o fana secret ye maliyɛnw bi video ka di dɛ Mali État y'a kɛ
Munjawo mogodo kumbe ko yoro ult. Nya photo de ngini mai ya photo kumbulo 2014 wakati la ma photo tunambulo nya ngini internet ka mai. Munjawo mogodo kumbe ko yoro ult. Franci l'armée française au de la kamine. Ibeka ko kabla. Parce que Munjawo mogo nunu de. Olu yan deme ka MNLA kele. A ere nu ye bara ke ɲɔgɔn fɛ ko munu kumbe gawo ko Munjawo mogo nunu olu chama nana faranka a dɔ bɛ Bamako yɛrɛ bi a dɔ yɛrɛ bɛ b'al bara kal siente la ou bɛ yɔrɔ jumɛn je ne sais pas là donc k'a fɔ aw ɲɛna mɔgɔ caman bɛ Bamako bi mɔgɔ caman bɛ ministère la bi a bɛɛ tun ye djihadistes de u tɛ fɛn fɔ olu ma minnu y'an ka surasiw da k'u kantigɛ u ka ɲɛmɔgɔ caman bɛ Bamako bi u caman tubira bi aw yafara minnu yɛrɛ marifa ta k'aw ka surasiw faga a yafara olu ma karamɔgɔ minnu kumaru da la dɔrɔn olu ti lafiya tinɛni k'u bɛ da olu tɛ da kamiti dɔw bɛ ka bɔ Mayi Watara do mais i t'u ye minnu yɛrɛ ye fagali kɛ n'olu ko k'olu tubira bi u tɛ fɛn fɔ olu ma diɲɛ kɔnɔ u b'o ɲɛsin karamɔgɔw de ma aw kan ka dɔn depuis o yɔrɔ la ko ninnu bɛ agenda dɔ de bɛ ninnu bolo ka maliyɛnw kɔlo ɲɔgɔn na surasi lagalakatɔ ninnu de bɛ ka bi u ka piège kɔnɔ karamɔgɔ ninnu tɛ djihadiste ye karamɔgɔ ninnu au contraire olu de y'an dɛmɛ ka kɛlɛw kɛ an bɛ farasi gɛn don min Mali karamɔgɔ fɔlɔ min farala anw kan o ye Mayi Watara de après Diko fana ka na u bɛ ka karamɔgɔ minnu na gosi bi dɛ a bɛɛ ni alikuranɛ cɛ bijɔ wabiya ijɔ karamɔgɔ dɔ bon n tɛ fɛ k'u foto yira sa wallahi karamɔgɔ ninnu de tun b'anw dɛmɛ Mayi Watara kelen Mayi Watara m'a fɔ k'a ye wari d'a ma dɛ wallahi billahi ne taara Mali la don dɔ la Mayi Watara ni Ben de cerveau tun bɛ ka kuma téléphone na Mayi Watara ko an bɛ ka bɔli min kɛ boulevard la France contre la k'an kana dabila dɛ n yɛrɛ tulo d'a mɛn wallahi ala Mayi Watara tun b'anw encouragé a ye taa yɛrɛ wolo mɔgɔw ɲininka bon u bɛ ka na ni nin manipulation kuma minnu ye a bɛɛ vidéo kɔrɔw de parce que u bɛ ka bɔ dɔw commando u bɛ k'olu jati mɔgɔ dɔw ye olu bɛ ka mɔgɔ minnu kɛlɛ olu yɛrɛ ka mɔgɔ kɔrɔ dɔw bɛ Bamako kɔnɔ aw tɛ fɛn fɔ olu ma minnu yɛrɛ bɛ yen ni Mali sɔrɔsiw jeli b'u tɛgɛ la olu caman bɛ Bamako kɔnɔ aw tɛ fɛn fɔ olu ma aw yafara olu ma aw karamɔgɔ ɲɔgɔn minnu m'a min u m'a bɔn aw bɛ ka tilen k'olu de tɔgɔ tiɲɛ Gao jeunesse Gawokaw farala Munjawo kan Munjawo tɛ tero ya Gawokaw farala Munjawo kan ka MNLA gɛn MNLA taara yɔrɔ jumɛn a taara Wagadugu de maliyɛnw bɛ ka nin video kɛ k'aw la faamuya de maa bɛ bɔ ni halaladen de bɛ ka Mali mara parce que i b'a dɔn ninnu sɔrɔsiw ninnu quoi ne bɛ ɲɛna ɲininka ni halalaw don quoi je m'excuse parce que den qualité dɔ bɛ ka kuma Mali ko la olu man ka kuma Mali ko n'i ye ne kɛ Mali kɔnɔ bi cɛ bɛ bɔ ko karamɔgɔ dɔ tero ye n'i ma bɔ n'a prévu ye tu vas dormir en prison ka bɔ k'i gɛli waga ko karamɔgɔ dɔ djihadiste ye a prévu t'e bolo a foyi t'e bolo o hakɛ hadamaden hakɛ n'i y'an bɛ dingɛ fɛn fɛn kɔnɔ Mali kɔnɔ bi i m'a ye juguw bɛ ka s'an parce que tɔɲɛni fanga bonyana ni ɲɛmɔgɔ kɛra tɔɲɛnikɛla ye jamanadenw yɛrɛ ma ka ɲɔgɔn tɔɲɛ ala tɛ barika don aw la wallahi billahi n'aw ma ɲinɛ ɲɔgɔn na ala tɛ barika don aw la i m'a ye ala ye barika don marakaw la marakaw bɛ ɲinɛ ɲɔgɔn na ala ye barika don jɔgɔramɛw la jɔgɔramɛw bɛ ɲinɛ ɲɔgɔn na jɔgɔramɛ tilancɛ bɛ milliardaire millionnaire parce que u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ u bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye exemple frappant de ka fɔ an na donc u bɛ ka kuma minnu fɔ bi ko Mayi Watara ye tero ye nkalon de don Mayi Watara ka kuma kɔrɔw de bɛ yen u bɛ ka segin o de kan don o don u bɛ taa Mayi Watara ka kuma dɔ bila Mayi Watara bɔra de ko minnu filɛ ko silamɛw de don ko n'u nana ala ko de la ko ka d'ale ye mais Mayi Watara kelen m'o fɔ o n ka Gawokaw y'a fɔ a bɛɛ ni ala cɛ ne yɛrɛ ni Gawoka caman tun bɛ kuma n tɛ ala da dɔn ne yɛrɛ ni Gawo Mali nordisiw ka mɔgɔ caman tun bɛ États-Unis n'u caman kumana u caman ko tiɲɛ yɛrɛ la ko mɔgɔ ninnu komi tɔgɔ min b'u kan ko sinon k'u ye Gawo a ye Gawokaw ɲininka i tɛ dɔrɔgu ye ka min Gawo i ka wari bɛ bin i bɛna i ka wari sɔrɔ a nɔ la u tɛ bin mɔgɔ kan fana u tɛ se mɔgɔ ma u kɛlen kun bɛ ni minɛ n'u y'i minɛ jɛnɛya la dɔrɔn gɛnyɛdaya 100 bɛ ta i la n'i ye suɲɛni kɛ i bolo bɛ tigɛ Bamako n'i ye suɲɛni kɛ essence de bɛ bɔ i kan k'i jeni mais u taara ko ayi minnu bɛ mɔgɔ bolo tigɛ k'i sen tigɛ k'a sɔrɔ
o mɔgɔ kalo mana minɛ Bamakɔ kɔnɔ i sen tɛ tigɛ i bolo tɛ tigɛ Bamakɔ dɛ u b'i jeni de Bamakɔ mais ni mɔgɔ minnu filɛ marifatigiw filɛ nin ne tɛ k'u défendre olu bɛ mɔgɔ sen tigɛ ki u b'i bolo tigɛ ni y'i minɛ sɔn na u b'i bolo kelen tigɛ Bamakɔ ni minɛna sɔn na essence de bɛ bɔ i ka k'i jeni ou bien u b'i ci k'i faga mais ninnu t'i ci k'i faga dɛ ninnu b'i bolo de tigɛ i bolo kelen ka tigɛ ani ka essence bɔ i ka k'i jeni jumɛn de ka ɲi bonne question ni minɛna Bamakɔ suguba la bi k'e ye sɔn e ye zon de wallahi wallahi u b'i faga mais ni binaga mɔgɔ y'i minɛ k'e bɛ sɔn na u b'i bolo tigɛ de donc an ka kuma ni hakili ye ni maa ninnu na wagati maliyɛn caman sɔnn'u ye dɛ ne de tile kelen ma sɔn u ye ne ko n k'u bɛɛ ye kelen ye mais u ye mun kɛ n'a ka ɲi ne b'o kɛ nin fɔ u ye Gao nettoyer ne tɛ Gao ka ɲininka dɔrɔn armée française nana don min na ka Gao libérer gulɔmina caman bolila k'i ɲɛsin baara de ma ko wallahi ko gulɔnege bɛ nin ngolo faga u ye mɔgɔw éduquer yɛrɛ de mɔgɔ caman dutigi caman y'a fɔ ko wallahi bilahi ko c'est bien Gao kaw y'i tɛgɛ d'u ma Faransi nalen Faransiw ka parce que intervention mena secret de fana fɔ maliyɛnw ɲɛna Faransi nalen intervention militaire la Faransi ye terreau dɔw ta k'o fara yɛrɛ kan n'o ye MNLA mɔgɔw ye ani Amsardini mɔgɔw Mali autorité baara kɛ ni munjaw ye Mali ye groupe armé dɔw formé n tɛ fɛ k'u tɔgɔw fɔ groupe armé dɔ a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ a bɛɛ tun ye munjaw mɔgɔkɔrɔw de Mali état ye wari di terreau ma k'u bila ka terreau wɛrɛ kɛlɛ o kɛra ne yɛrɛ b'o kalama Musa Jawara y'o kɛ terreau dɔw ye marifa bila ka na bi u bɛ CNT la aw tɛ fɛn fɔ olu ma Maliyɛnw ne bɛ ka nin kɛ k'aw la faamuya de juguya kɛlɛ bɛ Mali kɔnɔ hasididenya kɛlɛ bɛ Mali kɔnɔ n'an ma bɔ a kɔnɔ an tɛ taa ɲɛfɛ Mayi Watara tile kelen ma kɛ jihadiste ye wallahi maa minnu nana u ko k'u nana silamɛya la ale excitera de ale bolo ko u nana ɲuman de kan mɔgɔ ninnu bɛ don i kan u bɛ mun fɔ ani mun b'u kɔnɔ o tɛ kelen ye mais bi est ce que mɔgɔ bɛ k'u soutenir maa si tɛ k'u soutenir o kumakan kelen min bɔra Mayi Watara da bilahi don o don u bɛ tilen k'o jouer kamitiw b'a fili u ka pages kan minnu tɛ wahabiyaw fɔ u bɛ tilen ka jouer fan bɛɛ ne ni panafricain dɔ kumana ko ne ma ko kuma ko Mayi Watara terreau de ya ne ko ayi dɛ Mayi Watara de Assimi Goïta défend embargo kɛlɛ Mali kan i m'a ye Ala ye Assimi barika ban Assimi kɛlen ka médaille di Mayi Watara ma Abdou Niang de bɔra ko Mayi Watara terreau ye u m'a minɛ depuis o don ne sɔmina n ko ninnu bɛ double G la embargo bɛ Mali kan don min na Abdou Niang tun bɛ ka CEDEAO de dɛmɛ Mali contre la Mayi Watara de tun bɛ ka Mali défend o sarakaden kelen bɛ na ka na yɛrɛ kɛ transition dɛmɛbaga ka tila ka Mayi Watara la gosi ko de ye transition jugu ye ko de ye terreau ye bon Ala bɛ se ka barika don fanga la cogo jumɛn Sorasi bɛ ten de dɛ il y a pas plus médiocre qu'un militaire e m'a ye Musa Tarawele ka mɔgɔw ye Dibi Sila minɛ don min na Dibi Sila tun bɛ rebelle lajɔ de ka essence k'u da kɔnɔ ka alimɛti kɛ ka jeni o patriote ba o minɛna Sorasiw bolo ka tila ka rebelle de bila k'o humilier Dibi Sila bɛ sa don min na kulusi t'a la guloki t'a la a sara yen a tɛ Sorasi dɔn bilahi talahi c'est-à-dire hadamaden miiri bali n'i b'a ɲini dɔrɔn taa Sorasi kunda Sorasi bɛɛ tɛ wallahi bilahi u y'o kɛ Dibi Sila donc kuma minnu bɛ ka fɔ bi ni misiri la wahabiyaw a bɛɛ ko kɔrɔ de a bɛɛ video kɔrɔ de minnu yɛrɛ y'an ka Sorasiw da k'u kan tigɛ u filɛ Bamakɔ kɔnɔ bi a ministres bɛ yen a députés bɛ yen o bɛɛ bɛ a tɛ fɛn fɔ o la bon k'an to nin namaratɔdenya ko la Ala bɛ se ka barika don an na Mali état yɛrɛ baara kɛ ni mun jago ye o bɛ yen o armée française ye yɔrɔ olu minɛ 2014 ou 2015 de don ka yɔrɔ olu minɛ mun jago mɔgɔ ka mɔgɔ ba dɔ de k'a minɛ e bɛ ka ko k'ale tɛ se ka minɛ Mali état yɛrɛ baara kɛ ni jihadistes ye o kɛra ka tɛmɛ ka baara kɛ n'u ye maliyɛnw ye tɛgɛrɛ fo kun mais ne t'u fɛ dɛ mais o kɛra ka tɛmɛ mais Mayi Watara ye Faransini 2 ou 3 fɔ dɔrɔn u taar'o de ta san k'o yala u b'u k'i yala n'o de fan bɛɛ ka silamɛya la gosi n'o ye wahabiyaw a don ta bɔ ta aw bɛ ka dɔ fɔ wahabiyaw ma bon minnu yɛrɛ ye marifa ta ka tila ka nin sigi Bamakɔ dun a tɛ fɛn fɔ olu ma minnu bɛ k'u sponsoriser a tɛ fɛn fɔ olu ma
Bon, tant que ambe ni siga la, kelen ti ban. Ala te baraka do Assimi ga fanga na kera korone te halala. Wala bilay. Ni bingani walo de be ka jamana kono. Ka jamana denangolo dew, nyama dew, sogoloni dew, ol de be ka halala dew kelebi. Dem munun be wololi kera héritare jamana ma, ol de be ka ta halala dew kelebi. O jamana la se ka baraka do la. Jamais. Ne bora vidéo la. Malien ay vidéo a partager, ni vidéo éclaircissement de ka fonyana. Malien dente bamako kono. Komuni nunu be ka baraka bi. Ko Mali karamogo de du a te ya karamogo kelen te bi karamogo chama kuma chama fo ka tɛmɛ o ye tiɲɛ de mais bi ce n'est pas le cas Mai Ouattara ye halala di Mai Ouattara monument de kan ka jɔ Mali kɔnɔ Mai Ouattara yɛrɛ wolo de wallahi billahi ni ni fanga kolon den tɛ Mai Ouattara ka Mali karamogo te mun ye Assimi dɛmɛ ka tɛmɛ Mai Ouattara ka karamogo kelen te a dɔ ka bolo kɔrɔta embargo wagati la ayta Mai Ouattara ka video kɔrɔ lajɛ Mai Ouattara ka video dɔ bɛ yen u bɛ se ka a ka video manu yɛrɛ bɛ kɔnse bi ko ni maa ma ko k'i bɛ coup d'état kɛ Assimi na wagati la ko i ka yɛrɛ nin kan ne ye mɔgɔ modèle min Mai Ouattara a tellement parlé ala an ka video in bila tan c'est à dire ɲamadenw de bɛ ka na halaladenw kɛlɛ quoi denwolodenw ne ma video bila dɔrɔn n bɛ ɲini ka kasi quoi c'est à dire ninnu tɛ se ala tɛ se ka barika don ni fanga in na bilayi tan Mai Ouattara de bɛ na ni Bamakɔ bi Assimi tɛ fɛn b'o la k'a buruja fɛn tɛ b'o la maa min y'i dɛmɛ kunu wagati min na ka kalan ni ma video bila n bɛ kasi c'est à dire ni ɲamɔgɔdenya ko de bɛ ka kan ka jamana kɔnɔ sa ni miiri jana a kan bɛn c'est bon